An filɛbagaw ani an kanubaw aw minnu tɛ sɛgɛn ni aw tɛ ɲinɛ k'a buna an ka page la sanga ni waati aw ni ɲantuma bi wula in na aw ni aw balimamuso Maritifɛni Jara de don Malibafoliw ka kɛnɛ kan bi an to n'an ka senna taama la an sera an balimamuso dɔ ma an bɛna yɔrɔ to a bolo a k'a tɔgɔ ani a jamu fɔ an ye an la ne balimamuso nse i bisimila Malibafoliw ka kɛnɛ kan yala i bɛ se ka i tɔgɔ ani jamu fɔ ne ni an filɛbagaw ye wa n bɛ barika da ala ye k'an kanubagaw fo k'an filɛbagaw fo ka Malibafoliw mɔgɔw fo ne tɔgɔ ko Hawa Dameli n bɛ bɔ Kalabakolo Cɛbani. Ayiwa i ni ce o jaabili kosɔn ne balimamuso Awa ne ni an filɛbagaw an kɔni an ye tɔgɔ mɛn nka an t'a dɔn Awa bɛ baara min kɛ dɛ an balimamuso Awa yala i bɛ se k'a fɔ i bɛ baara min kɛ wa awɔ ne ka baara ye dɔnkilida de awɔ n bɛ dɔnkili da église kɔnɔ. ayiwa i ni ce o jaabili kosɔn an balimamuso Awa i ko k'i ye dɔnkilidala ye k'i bɛ tanuli kɛ église kɔnɔ ne ni an filɛbagaw an bɛ fɛ k'a dɔn Awa donna dɔnkilida la cogo di yanni ka kuma nin yɔrɔ la n bɛ barika da sebayaw bɛɛ tigi ala ye k'an ka karamɔgɔ fo n'o ye pasteur Burama Samake parce que n donna dɔnkilida la ale de sen kɔrɔ yanni ka kɛ chrétien ye dɔnkilida kun ka di n ye mais n nana tubi ka kɛ chrétien ye ala fɛnɛ y'a kɛ ale ka église nana dayɛlɛ an ka yɔrɔ kɛrɛfɛ an tora ka taa yen an donna korali la a tora k'an dege dɔnkili da cogo la fo ka na se bi ma. ayiwa i ni ce o jaabili kosɔn Awa kɔni ko ale donna dɔnkilida la pasteur Burama senkɔrɔ nka yala Awa somɔgɔ dɔ ye dɔnkilidala ye wa awɔ ne somɔgɔw ye dɔnkilidalaw ye parce que n yɛrɛ fa bɛ dɔnkili da mais olu bɛ diɲɛ dɔnkiliw de da parce que an ye bɔbɔjeliw de voilà n nana ye chrétien dɔnkili de taabolo ka ɲi bon ne fɛnɛ tubira ne ko n bɛ kɛ chrétien dɔnkilidala ye siɲɛ kelen. ayiwa ala tanu Awa i komi i yɛrɛ bɔra k'a fɔ sisan ko Awa ye dɔnkilidala ye Awa fa yɛrɛ fɛnɛ ye dɔnkilidala ye ayiwa ne filɛbagaw ko bɛ bi an ka kɛnɛ in kɔnɔ yan dɛ Awa an y'a dɔn ko i bɛ facɛn sira de kan nka i kanubagaw fɛnɛ o fɛnɛ sigilen don u bɛ k'an filɛ u bɛ fɛ k'a dɔn ni Awa yɛrɛ de bɛ kɛnɛ in kɔnɔ yan bi ayiwa o kosɔn an b'a ɲini Awa fɛ a ka kanumani fili walasa kanubagaw k'a dɔn ko Awa Danbele yɛrɛ yɛrɛ de b'an ka kɛnɛ in kɔnɔ yan bi k'a ladege tɛ dɛ ayiwa Awa an bɛ yɔrɔ to i bolo. Yesu ka ɲi a ɲɔgɔn tɛ ne ma Yesu ɲɔgɔn ye yɔrɔ si an ka taa nu a n'o ka kan matigi bɔ ɲɔgɔn ma ye Yesu ka ɲi a ɲɔgɔn tɛ ne ma Yesu ɲɔgɔn ye yɔrɔ si an ka taa nu a n'o ka kan matigi bɔ ɲɔgɔn ma ye. Aleluya ne yɛrɛ kun ye dɔn daminɛ sa o Awa an bɛ taa ɲɛ n'an ka ɲininkaliw ye an balimamuso Awa a donna chrétienya la nka an filɛbagaw bɛ fɛ k'a dɔn tuguni Awa e donnen chrétienya la yala i ye gɛlɛya dɔw sɔrɔ chrétienya in kɔnɔ wa awɔ n ye gɛlɛya sɔrɔ chrétienya kɔnɔna na n tubi wagati n ye gɛlɛya sɔrɔ. i ye gɛlɛya in sɔrɔ somɔgɔw ka fan de fɛ wa awɔ n ye gɛlɛya sɔrɔ somɔgɔw ta fan de fɛ awɔ ayiwa i ni ce o jaabili kosɔn ɲan'an ka taa ɲɛ an ka ɲininkaliw la an filɛbaga caman sigilen bɛ u kɔni ɲɛ bɛ Awa la Awa cɛ ka ɲi caman yɛrɛ bɛ fɛ ka Awa ka nimero sɔrɔ nka Awa an bɛ fɛ k'a dɔn ni furu cɛ n'i furulen don yala ni den b'i bolo awɔ ne furulen don den kelen bɛ ne bolo. an kɔni i kɔni ko k'i furulen don nka madamu jumɛn de don madamu Jalo de don. an filɛbagaw k'a furulen dɛ ayiwa ko madamu Jalo de don madamu Jalo Awa i ni ce an bɛ taa ɲɛ Awa an bɛ fɛ k'a dɔn yala album bɔlen b'i bolo wa walima single de b'i bolo bon n bɛ se k'a fɔ album tɛ yen nɔ fɔlɔ album bɛ studio la a ma bɔ fɔlɔ awɔ o kɔrɔ k'i bɛ ka single de kɛ kelenna dɔnkilidaw awɔ ayiwa i ka o dɔnkilida ninnu kɔnɔna la yala dɛmɛbaw b'i bolo wa dɔw bɛ k'i dɛmɛ a baaraw la yanni ka kuma nin yɔrɔ la n bɛ barika da ala ye k'an cɛ fo n'o ye Jalo ye ani k'an ka karamɔgɔ fo olu de bɛ n dɛmɛ kosɛbɛ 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 n ka dɔnkilida ta fan fɛ n b'u fo kosɛbɛ nin yɔrɔ in na. ayiwa an ye jaabili mɛn an bɛ taa ɲɛ halisa an balimamuso i ka jaabili dɔ kɔnɔ i ko k'i ye gɛlɛyaw sɔrɔ chrétienya kɔnɔna la an bɛ fɛ k'a dɔn i y'o gɛlɛya ninnu sɔrɔ nka halisa dɔnkilida bon dɔnkilida ka di ne ye
parce que ne bɛ fɛ ne balima minnu bɛ ni u ma Yesu dɔn fɔlɔ ani mɔgɔ wɛrɛ minnu bɛ n'u ma Yesu dɔn fɔlɔ ne dɔnkilida bɛ ka diya ne ye walasa olu ka se ka Yesu ko mɛn ani ka se ka kɛ chrétien ye cogo min na bon n bɛ se k'a fɔ n bɛ ka dɔnkili da kibaruya ta fan de fɛ voilà. o kɔrɔ i bɛ ka dɔnkili da walasa ka kibaruya fɔ ka saga tununenw wele ka na ayiwa ala tanu o kosɔn k'a fara dɔnkilida kan yala madame Jalo bɛ baara wɛrɛ kɛ yan. awɔ n bɛ baara wɛrɛ kɛ salon b'i bolo n bɛ kuntigi kɛ ani n bɛ musow ka masirifɛn ninnu i n'a fɔ mèche ni tulu ni o n'a ɲɔgɔnna caman n b'olu feere. ayiwa ne balimamusow n'an tilala na o tɛ boli a ka na madame Jalo ka salon na sa a ka na masiri dɔw k'aw la i ni ce madame Jalo halisa an bɛ taa ɲɛ n'an ka ɲininkaliw ye don nataw la madame Jalo bɛ fɛ ka mun de kɛ projet jumɛnw b'i bolo don nataw la. bon don nataw la n bɛ se k'a fɔ projet caman bɛ n bolo k'a kɛ a ka ca yɛrɛ de. n'i bɛ se k'i da don yɔrɔnin dɔw la k'o fɔ an ye ne n'an filɛbagaw kɔni an kɔni bɛ ka ɲininkaliw kɛ ayiwa an bɛ fɛ ka caman dɔn dɛ ni madame Jalo bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye o projet ninnu na. awɔ don nataw la n b'a fɛ ka album caman bɔ ka clip caman dilan o n'a ɲɔgɔnna caman caman. awɔ. ayiwa i ni ce o ɲininkali fɛnɛ kosɔn madame Jalo an bɛ ka se an ka ko kuncɛyɔrɔ ma nka yanni an ka se o ma yala kumakan laban jumɛn b'i bolo k'a fɔ ne ni an filɛba jɛkulu ye. bon kumakan laban bɛ ne bolo k'a fɔ anw ye minnu ye dɔnkilidalaw ye aw cɛsiri parce que tɔnili yɛrɛ filɛ nin ye a tɛ taa ni gɛlɛyaw tɛ nka ne bɛ mun fɔ aw ye an k'an cɛsiri ka taa ɲɛ halisa parce que n'a fɔra ko i ye tɔnilikɛla ye ka ban sitanɛ bɛ wuli dɛ nka ne bɛ mun fɔ tɔnilikɛlaw ye an k'an banba an k'an cɛsiri an fari kana faga o de bɛ ne bolo k'a fɔ tɔnilikɛlaw ye. ayiwa an filɛlikɛlaw tanilikɛlaw m'a dɔn caman ye faamuyali sɔrɔ nin yɔrɔ in na an kɔni ye an ka dɔnkilidalaba dɔ sɔrɔ bi nka awa an tɛ n'i bila ka taa ten n'an m'a ɲini fɛ i ka dɔnkilini dɔ da an ye k'an bilasira. ok o diyara n ye. I kana siran kama sɔrɔ ne b'i fɛ i ja kana tigɛ sabu ne ye i ka Ala ye ne na i dɛmɛ ka barika dɔ i la ne na i dɛmɛ ni ne kini bolo barika ma ye. wa o diyara yɛrɛ de. Ni mɔgɔ mago bɛ aw la concert walima mariage walima baptême denwuli ni mɔgɔ mago bɛ aw la aw bɛ lasɔrɔ wa i bɛ lasɔrɔ cogo di. ni mɔgɔ min mago bɛ na n bɛ lasɔrɔ wa n bɛ taa fɛnɛ. awɔ. i bɛ lasɔrɔ cogo di an bɛ tɛmɛ sira jumɛn fɛ walasa an k'i lasɔrɔ. aw bɛ se ka n ka karamɔgɔ wele ou bien a bɛ n yɛrɛ wele. awɔ. karamɔgɔ numéro n'i bɛ se k'o to ne n'an filɛbagaw bolo walima i yɛrɛ ta n'i bɛ se k'o to ne n'an filɛbagaw bolo walasa ni mɔgɔ min mago b'i la o tigi ka se k'i lasɔrɔ. ok n bɛ yɛrɛ ka numéro di 89 63 93 83 o ye ne yɛrɛ ka numéro ye. ayiwa ni mɔgɔ min y'o kɔngɔ dɔrɔn o tigi bɛ awa danbele yɛrɛ yɛrɛ de sɔrɔ. ayiwa i ni ce an balimamuso awa i sera an ka kɛnɛ kɔnɔ bi a diyara an ye kosɛbɛ. an kanubagaw an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ k'aw fo aw minnu b'a abonné an ka pagew la halisa an b'a fɔ aw ye aw minnu b'a abonné fɔlɔ a ye taa abonné dɛ barisa ko de bɛ ani a ka teriw fɛnɛ bila a ka olu invité olu fɛnɛ ka n'u abonné an ka pagew la an ka site officiel bɛ yen nɔ o ye www.malibafoliw.com ni o tɛmɛna ka bɔ yen an ka page YouTube bɛ yen n'i bɛ fɛ ka taa o fɛnɛ sanfɛ i bɛ don YouTube kɔnɔ Malibafoli n'i y'o taper an ka fɛn bilalenw bɛ na n'i taara Facebook fɛnɛ sanfɛ n'i ye Malibafoli taper an ka ja bilalenw olu bɛ na aw ni ce aw bye bye.